an filɛbagaw foli ni tan bɛ ka taa aw kelenkelen n'a bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka biyana fɔ aw sigiyɔrɔ la ka da jira la k'a fɔ k'aw bɛ ka Mali kunnafoni point-net TV de lajɛ ni wagati in na an bɛ baro min kɛnɛ kan o de ye dankɔrɔba kɛnɛ ye dankɔrɔba kɛnɛ an y'an sigi ka hakili jagabɔ k'a dɔn k'a fɔ ko maa o maa de bɛ yen nɔ ni boloden kɔni tan k'o min nɛgɛ i dusukolo y'i ta i kɛra dɔkɛla ye i ye dankɔrɔba ye o hukumu kɔnɔna na bi an ni maa dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo mɔgɔ min don denmisɛnninlamɔgɔ don nka maakɔrɔw ka kuma don ko denmisɛnnin tigɛ ko ɲuman a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔɔni bi ani maa min bɛna baro kɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Mari la bon ni bɛɛ t'a dɔn Mari la ne kɔni b'a dɔn Mari de la sini ma sinikɛnɛ an ka se ka lakalita sɔrɔ Mariko la k'a dɔn Mari yɛrɛ ye jɔn ye Mari tɔgɔ bɛɛ de ye Mari ye wa ou bien dɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ ka d'a kan wa ka se k'a dɔn k'a dɔn kari don n'a nataw la an ka se ka baro k'a ko kan o de kosɔn an ye Mari wele ka na bi Mari ça va? Oui ça va fantastico somɔgɔw bɛ di basi foyi t'u la i yɛrɛ dɔn basi foyi tɛ n na kow bɛɛ ka ɲi dɔɔni dɔɔni i ye Mari parla sa i yɛrɛ parla kojugu aw ɲɛ t'a sigilen na a parla trop Mari an y'i wele ka na an ka jamukan kɛnɛ kɔnɔ an n'i ka jɛ ka baro kɛ diyara n ye kojugu an bɛ fɛ k'a dɔn Mari yɛrɛ ye jɔn ye Mari bɔra jɔn ni jɔnw na yanni an ka taa ɲɛfɛ ok ni ye ɲininka o la o diyara n ye kojugu ne de ye Mari ye bɔbɔdenw ka Mari Jean Dago den ani Ami Kuyate den ne bɔra Manjaki dugukolo kan ne yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Ɲamakɔrɔ de ma mais dɔw bɛ n wele Mari dɔw bɛ n wele Mariam misigi kɛyɔrɔ la ani ekɔliso kɔnɔna na caman bɛ n dɔn Mari de la Mari da kɔnɔ ok Mariam je pense que a bɛ kelen ye tabarikala Mari bɛ art kɔnɔ i nana art kɔnɔ cogo di ani i bɛ genre jumɛn kɛ i bɛ art kɔnɔ i bɛ fɛn jumɛn kɛ quoi i bɛ dɔnkili de da ou i bɛ fɔli de kɛ dessin kɛla i ye photo tala i ye n bɛ fɛ ko de dɔn ok ne bɛ musique de kɛ n bɛ bamanan dɔnkiliw de da ani maninka dɔnkili kelen-kelenninw awɔ tabarikala kanubagaw ne y'a fɔ aw ɲɛna bi ta tɛna kɛ basi ye k'an na bɛ dɛsɛ dɛ Bamakɔ n ko ni n ye miiri dɔrɔn ko dɔw bɛ yen nɔ n tɛ se ka o fɔ warayi safɛ kɛ ni e ko k'e bɛ kɛ bɔ ye dɔrɔn fo e kɔnɔ ka yɛrɛ ni e kɔnɔ yɛra dɔrɔn e bɛ fɛn fɛn kɛ a bɛɛ bɛ kɛ baara ɲuman ye e m'a ye o dira an ye Mari wele fantastique bɛ woro sara Mari d'accord an bɛ taa ɲɛfɛ Mari donna dɔnkilida kɔnɔ cogo di kabi wagati jumɛn Mari bɛ dɔnkili da ok bon ne ka dɔnkilida okumu kɔnɔna na ne donna dɔnkilida kɔnɔ a bɛ sanji dama dama bɔ a bɛ i n'a fɔ sanji 8 ɲɔgɔnna ninnu bɔ bon ne donna dɔnkilida kɔnɔ ma don i n'a fɔ tɔw donna cogo bari bɛɛ n'a ka dɔnkili na sira de don ni Ala y'i dan ka bɛn fɛn ma i b'o de kɛ sinon ne tun bɛ kungilan de kɛ fɔlɔ ko de sa ne tun bɛ kungilan de kɛ o y'a sɔrɔ n tɛ misigi kɛ mais nana to dalen bɛ to ka sunɔgɔ n bɛ to ka sogo mingoro bɛ na di yan k'an to sogo la ko n ka dɔnkili da ni n ko min mingoro minɛ dɔrɔn u bɛ boli dɔnkiliw bɛ di yan k'an to sogo la bon ni dugu jɛra n bɛ ɲinɛ dɔnkiliw fana kɔ donc fo nana to la n wulila ka mɔgɔ fɔlɔ min sɛgɛrɛ fɔlɔ o kɛra Général Balode Ɲamakɔrɔkaw ka Général Balode n y'a daminɛ ale de kɔ ensuite n taara n yɛrɛ sɔrɔ Alu Sangare kɔ donc ka orchestre taabolo faamuya dɔɔni dɔɔni comme musique tɛ dɔn ka ban Alu Sangare jumɛn Mamadu guitare ka Alu d'accord numéro 1 n taara n débrouiller o kɔ ka orchestre taabolo faamuya dɔɔni musique tɛ kalan ka ban don kelen donc an b'o hukumu kɔnɔna de la ne ka musique nacogo de filɛ nin ayiwa tabarikala nin diyara an ye Mari yɛrɛ y'a fɔ k'i ye baara daminɛ a bɛ sanji dama dama nin bɔ a sanji dama dama kɔnɔ Mari kasɛti dɔ bɔ album b'i bolo wa non ma album kɛ fɔlɔ bari an ka baara in ma nɔgɔ fɛn min don ni dɛmɛbaga t'i la f'i kelen de bɛ kurutu kɛ c'est pas facile donc o b'a jira k'a fɔ dɛmɛbagantanya de ye Mari dɛsɛ ka album bɔ awɔ an b'a ko kan dɔɔni dɔɔni ni Ala sɔnna ma an bɛ an kana bila diɲɛmaaw ye ni maa minnu bɛ se ka dɛmɛ kɛ ayiwa ko Mari bi yan nɔ dɛ a bɛ fɛ ka album bɔ Mari ka baara in kɔnɔ i ye kalan dɔ kɛ fɔlɔ wa n ye école kɛ ne ye école kɛ n danna bac la e fo bac la ka dan ye
baara de ma sɔrɔ wa ou bien dɔnkilida yɛrɛ de diyara Mari ye? Bon, nana dɔnkilida sira ta waati min na donc komi ye bagi kɛ siɲɛ fɔlɔ la o kun ma sɔrɔ n fɛ donc fana ɲɛsi dɔnkilida o ko mun siɲɛ kelen parce que n ka ja bagi yɛrɛ kɔ ten Mari e kana kɛ ten e delila e delila ko nɔnɔ tɛ dɛgɛ tiɲɛ i bɛ a lajɛ i bɛ an ka bagi diplôme ɲini i b'o bila kɛrɛfɛ i y'a faamuya kana kɛ ten e delila wari in de diyara ne kun fɛ koyi fantaji awɔ bagi in fana bɛ na o bɛ dɔ de fara dɔ kan minɛ a bɛ dɔ fara dɔ kan d'accord Mari sisan ne bɛ fɛ k'a dɔn ko Mari yɛrɛ de bɛ studio kɔnɔ caméraman minnu sigilen don ɲɛfɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a la cɛ b'a la muso b'a la cɛman in kɔni o ye ne den ye ayiwa o y'an bɛɛ den sɛgɛ ayiwa musoman in sakɛ o ye maa ninnu dɔ de ye o desi dɛ o ye olu dɔ de ye Allah o ye ne yɛrɛ balima dɔ ye awɔ Anzunu an bɛ ɲɔgɔn bolo ale y'an ka Anzunu ye yan nɔ voilà donc sisan nɔ ne kɔni t'a dɔn Mari bɛna dɔnkili da bamanankan de la maninkakan na ou soit bɔbɔkan na ok n kɔni tɛ se bɔbɔkan na kosɛbɛ bari an wolola ka mɔ yan mais an bɛ se ka fitini fɛ komi o y'an fasiya ye an ma ɲagami cogo dɔ la bɔbɔw b'a faamuya a tɛ ɲagami ne ɲɛna yan ne yɛrɛ ye bɔbɔkan fɔla ye a y'aw kɛ pe o mɛ mɔnɛ bɔ aw la o tɛ se ka ɲa k'a ɲagami o tɛ ɲa ayi an tɛ wura an ka taa fɛ Mari ira ye anuzolewa bewe na wa ira ye anuzolewa bewe na wa anuzela wa yawanyile mina anuzo azunu etalai mindawa siwa awa yarowe yaro minya wa yawanyile Allah anuzo bani boni churulu kodisa anuzo bani boni lo meya irade ma moira azunu etala mindawa siwa awa yarowe yaro minya wa yawanyile kumana ko be inde nanga ni kɔrɔ faw ye ko Anzunu n'a ka koba saba bɛɛ wari de ka di Anzunu ye ko ni Anzunu ye wari sɔrɔ ka ban dɔrɔn k'a ka kuma bara ko nka ko Anzunu cɛ ka ɲi a kɔrɔ de y'o ye a kana nin ko ɲɛɲini ka taa yɔrɔ si ko ya nin to ta a fɔbaga de a dɔnbaga de y'a fɔ ye Mari ko tulon tɛ sɛbɛ sa sɛbɛ kana tulon sa sisan nɔ Mari ka baara kɔnɔ i ko i ni Alu Sangare i baara kɛ Alu Sangare nɔfɛ ni Général Balodi olu kɔfɛ i ni kɔrɔbalen wɛrɛ ma baara kɛ yan olu kɔfɛ ne kɔrɔbalen ma baara kɛ n'a bɔra Aliya ka Saka Kɔnɛ na Aliya ka Saka Kɔnɛ d'accord mais Mari nin bɛɛ lajɛlen na dɔnkilida in yɛrɛ e bɛ k'a minɛ cogo di dɔnkilida in ni bɛ ko e bɛ k'a minɛ cogo di est-ce que gɛlɛya b'a kɔnɔ ou bien gɛlɛya t'a kɔnɔ gɛlɛyaba de b'a kɔnɔ i n'a fɔ ne kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ i n'a fɔ dɛmɛbaga ko o y'a gɛlɛya dɔ ye donc ani misigi voix ko ninnu juguya sɛbilen ninnu donc a ma nɔgɔ ni ye ne yɛrɛ ka morceau fɔlɔ ta ka lajɛ ka na filanan lajɛ i b'a dɔn o tɛ kelen ye mun b'u cɛ voix ko problème ye donna an ka voix ko la n m'a daminɛ waati min na voix kun ka wusa sisan voix yɛrɛ tɔ bɛ tiɲɛna pewu o fana b'a la nin bɛɛ y'a juguya dɔ ye nin y'a gɛlɛya dɔ ye Ala k'an kisi k'an tanga o juguyaw ma Mari diɲɛ ko o ko n'i donna a la i b'a sɔrɔ sababuya dɔ de y'i don a la barisana i ko bɛɛ n'i ka baara daminɛ cogo sisan nɔ e ka sigo ninnu a fɔra e de ko fɔ e ka dɔnkili da wa n bɛ fɛ ka dɔn ambition min yɛrɛ y'i bila dɔnkilida la quoi bon dɔnkilida kanu tun bɛ ne na bari n kun bɛ taa artistes lajɛ u bɛ dɔnkili da o kun ka di mais n yɛrɛ kun b'an ŋaniya fiye ko n bɛ don a la fo a kelen sogo ninnu daminɛlen na waati min na donc n ye Général Balodi sɛgɛrɛ o temps kɔnɔna na donc n yɛrɛ ka misigi yɛrɛ sira ta o sɔrɔla ale de fɛ tabarikala Mari ka baara in kɔnɔ i yalala bon an ye Bamakɔ kɔnɔna ninnu kɛ mais ma bɔ Mali kɔ kan dɛ Ala ka o don nɔgɔya single minnu bɛ Mari bolo a bɛ taa joli ɲɔgɔn na bon ne ka misigi ninnu
a bɛ taa morceau 4 5 ɲɔgɔnna ninnu tabarikala mais n kan ka dɔ wɛrɛ kɛ pour que ka album dafa tabarikala mari sisan an mago bɛ dɔnkili filanan na ma dɔn o bɛna kɛ maninkala ye wa ou bien o bɛ kɛ bamanan ye an bɛ taa fan jumɛn fɛ o la n'i ko k'an k'o kɛ min ye an n'o k'o ye sa ayi sisan kɔni ne yɛrɛ de b'a lajɛ komi i ko i ka morceau fɔlɔ an tɛ morceau fɔlɔ in lamɛn ka lajɛ i ye armée Mali cɛdenw ka fo Ala olu ni miiriya ɲuman i ye armée Mali cɛdenw ka fo Ala olu ni baara ɲuman ko kɛlɛ mana bɔ kɔrɔn fɛ armée Mali ka wele kɛlɛ mana bɔ kile bi yan fan fɛ armée Mali ka wele o tɛ tolonkɛ fɛn ye armée Mali tɛ tolonkɛ fɛn ye o tɛ tolonkɛ fɛn ye armée Mali tɛ tolonkɛ fɛn ye a y'o di armée ma a ye kanu di armée Mali ma armée Mali tɛ tolonkɛ fɛn ye tabarikala tiɲɛ na armée malien tɛ tolonkɛ fɛn ye an bɛ an profiter nin na ka foli di an ka armée malienne bɛɛ lajɛlen ma fini wo fini bɛ yen nɔ an b'a dɔn mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo Mali bɛ wagati min na i ko sisan minnu tanyana kɛlɛyɔrɔ la ala ka u dayɔrɔ sumaya minnu fana bɛ yen nɔ ko ala ka u ɲuman segin ka ɲɛnama hinɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ye Mari an bɛ baara kɔnɔ hali sisan nɔ sisan ne bɛ fɛ k'a dɔn art kɔnɔ fɛn jumɛn de bɛ yen k'a man di Mari ye bon min man di ne art kɔnɔ o ye ɲɔgɔn juguya ni ka ɲɛngoya kɛ ɲɔgɔn na ani siya woloma o de man di ne ye siya woloma fana b'a la siya woloma b'a la kana nin fɔ ye koyi o kuma na ko man nɔgɔ a dun fɔra ko siya woloma tɛ kɛla Mali la bilen ko dabila la dɛ est-ce que o dabilara pepewu an ma ban pepewu caman kɔni bɔra la ma kelen kelenninw b'a kɛ dɛ o kuma na hali sisan nɔ ala ka jisuma k'a fura ye amina yarabi Mari kabi ye dɔnkilida daminɛ i yɛrɛ ɲumana k'a bɛ sanji 8 ɲɔgɔn ninnu bɔ est-ce que i ye hɛrɛ dɔ sɔrɔ bon mais ala fo ka barika da ma kɛ artiste ba ye ka so degré ma an m'an débrouiller la wo kɔnɔ mais an kɔni ala y'an sɔn garijɛgɛ kelen kelenninw na tabarikala an bɛ se ka ala fo la ala ka kɛ ɲɛtaga fɛn ye amina yarabi Mari diɲɛ ko o ko i b'a sɔrɔ hakilina dɔ b'i la ni ne ye nin fɛn in kɛ a bɛna laban nin fɛn in ma o bɛ kɛ n sago sɔrɔli ye ni tubabuw b'a fɔ a ma ko rêve est-ce que rêve dɔ b'e la min réalisera ou bien i bɛ ka rêve dɔ ɲini min ma réaliser fɔlɔ bon rêve dɔ bɛ ne na min ma réaliser o ye ne ka musique in taaɲɛ de ko don musique in ka taa ɲɛfɛ ne ka se ka kɛ don dɔ la artiste ba ye kosɛbɛ ka Mali la ɲɛnajɛ k'an faninbaw kunnawolo ni sɔnmaw bɛ banna kow bɛ yen dɛ ne yɛrɛ bɛna kɛ dɔnkilida la n m'a fɔ a ye n ko n bɛ dɔnkili da a y'aw sigi n bɛ dɔnkili da koyi ni ma dɔnkili da a tɛ ɲa parce que dɔnkilidala ninnu fɛn fɛn mana na rêve dɔ b'u la n fɛnɛ ka rêve bɛna réaliser ok Mari ni ne ko n ko sisan dumuni jumɛn ka di e ni dumuni bɛɛ ye ne kɔni dumuni min ka di ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ o ye yasaw de tiɲɛ fɔ yasa walima sagasaga o kɔni ka di ala e bɔbɔ bilalen Mali la ko yasa sagasaga i tɛ to fɔ to guare ka situru kara n kɔni ye bɔbɔ to man di yɛrɛ ou bien i ka kurubako kuma fɔ i tɛ kurubako kuma fɔ o kuma na ko bɛ yen nɔ dɛ sinon an ka caméraman in filɛ nin ye min ka don e b'a dɔn sunɔgɔ yɛrɛ b'ale la dɔɔni voilà ale ka vie ye basijalan de ye ayi maraka don wa hali kunun a bɛ kan k'a fɔ ne ko ne ka basijalan dɔ dilan ko kana d'ale ma n k'a tan tɛ n bolo dɔ dilan kana d'a ma a bɛ taa sɔrɔ o de ka d'a ye kɛ maraka don wa maraka wa m'a f'i ye n ko anzunu don wa n ko basi de ka di marakaw ye ayiwa ayiwa bɔbɔw ta farala kan e m'a fɔ sisan nɔ ko sagasaga ni yasa ka di ye o de ka di ne donc ni muso fɛnɛ ko basijalan ka d'a ye kɔrɔ y'a ye ko aw bɛɛ tununna Mari hali sisan nɔ baara in kɔnɔ don n'a nataw la ni ala ye hɛrɛ k'i ye e hakilina ye fɛn jumɛn ye k'a kɛ ko don bɛ don n'a bɛ fɔ ko Mari tun bɛ yan Mari ye nin kɛ wali Mari bolo nɔ ye nin ne hakilina ye min ye don n'a nataw la
o ye ka baara de kɛ ka masaw bɔ nɔgɔ la o ye ne hakilinata ye tabarikala sisan Mari an bɛna jeune dɔ kɛ ɲɛ bɛ ni barani na a cɛ ka ɲi dɛ ko di sa mais barani in kɔnɔ fɛn de ne bɛ fɛ k'o de dɔn Mari fɛ sisan e b'a dɔn fɛn b'a kɔnɔ ayi n t'a dɔn dɛ ayiwa a ko de filɛ nin dɛ est-ce que kori de t'a kɔnɔ kori kolonkisɛ awɔ tabarikala o fana ye jaabi dɔ ye mais an bɛ nin to ye n'an bɛna jamukan datugu an bɛ sɔrɔ ka ale jaabi d'i ma sisan Mari est-ce que i bɛ yɔrɔ min na sisan i yɛrɛ bɛ kɛnɛ sigi i yɛrɛ ye wa awɔ n bɛ kɛnɛ kelen kelenninw sigi bari ni camarade min bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ye chapeau de bɛ kɔɲɔ mariage kɛ ɲɔgɔn fɛ mais n yɛrɛ bɛ kelen kelenninw sigi n yɛrɛ ye ani concert awɔ tabarikala an bɛna a kɔ don ɲɔgɔn na min ni saya ta tɛ kelen ye n b'a fɛ i ka dɔnkili dumani kelen da n ye yani an ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na bari jamukan sera a kuncɛyɔrɔ ma la ila ila la ale la ila ila la mandiya bɛna ne ka fanta de la ale ma ye fanta de ko nana ko di sa a fanta mɔgɔ tigi ka ɲi ko ni bɛ fanta di ko ɲini ni bɛna fanta di ko ɲini i ka se Mali kunnafoli la wallahi me i sɔrɔ b'a ye fanta di ko bɛ ye iyo la ila ila la la ila ila la mandiya bɛna ne ka fanta de la i ma ye fanta di ko ka ɲi o bɛ fanta di ko fɛ tolo ni yɛlɛ de bɛ fanta di ko de fɛ wallahi o bɛ fanta di ko fɛ kumakan duman dun bɛ fanta di ko de fɛ ko di sa o bɛ fanta di ko fɛ mɔgɔlandiya dun bɛ fanta di ko de fɛ i ma ye jamatigi ni ce ye a ye tula wele n ye dɛ ne sera an ka na maɲini wulala baro fanta di ko boyatigi fanta yo karamatigi fanta ne wulala baro ala ne nana baro k'aw ye bi dakɔnɔlakaw de nankama ni duwajabi kamora kameramani lu bi baro la animatɛri lu bi baro do fana na ne b'aw bɛ barika caman da a y'a barika artiste denmisɛnninw yɛrɛ kun ye an dɛmɛ caman caman na dɛ iyo la ila ila la ko la ila ila la o mandiya bɛna ne ka fanta de la i ma ye fanta di ko nana wa fanta mɔgɔ tigi nana ala kuma dɔ la mɔgɔ tɔ ka to k'i yɛrɛ fɔ ok Mari dɔnkili jara kojugu sisan an ka suya barani bara saramani ala bara min n'i bɛ mɛn k'a kɔnɔ ko ɲɛɲini an b'a dayɛlɛ sisan ok ni sɔrɔ ma nɔgɔn dɛ fɛn tɛ fɛn ɲɛnama ye mɛ sɔrɔ ma nɔgɔn Mari a filɛ pili de b'an ka barani kɔnɔ donc an b'i fo dan tɛ foli min na ni folikan laban min b'i yɛrɛ bolo k'a lase i kanubagaw ma jamukan kɛnɛ kɔnɔ ok sani n bɛ foli kɛ n kanubagaw la fɔlɔ n bɛ foli di aw yɛrɛ bɛɛ ma Mali kunnafoni in kɔnɔ k'a ta kamaramani na k'a ta DJ la ka taa animatrice la ka taa e fanta digo yɛrɛ la yarabi ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la ala k'aw bɛn kelen ma awɔ n bɛ foli di n filɛbagaw ma ani n kanubagaw bɛɛ lajɛlen ayiwa kanubagaw n y'o de fɔ aw ɲɛna n ko mɛn ni dan ye mɛn tigi da ye nin kun ye an ye dankɔrɔba kɛnɛ kɔnɔ ani Mari dan kɔnɔ dɔw k'a ma ko Mariam bɛɛ lajɛlen ni i na kan de don n'ala ye maa min sɔn fɛn min na o de bɛ k'i ta ye dakan jugu tɛ maa si la fo ni min banna k'i yɛrɛ ta waleya Mariam ala y'ale sɔn dɔnkilida de la donc ala y'anw fana sɔn
micro juru de la ka se ka animation kɛ ka aw la nisɔndiya cameraman olu bɛ caméra kɔfɛ olu fana n'u dɔnko de don anw bɛ fɛn fɛn na n'olu sɔnna dɔrɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka valider ten ni masa in ma an ka jɔnya jɔna don n'a nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dankɔrɔba kɛnɛ wɛrɛ kan aw k'an bɛn